Va. Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Et mon Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana taka daka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola ka nisoja mawla ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu be mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele ye innal hamda ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. dugutigi ni wari dafara a ye passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la
ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, ni aux États-Unis, quoi, il va pas trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais amlo, quoi que tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem sa ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules
jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔla kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. Lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye araba ye novembre kalo ale tile 20 ye bi ye san 2024 ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na kunnafoniw tumaba bɛna tali kɛ min na Bambanci wale ni nijuga wale o kɛlɛli kunbɛli min ye nin waati in na barosigi o bɛ Kucalakaw olu fɛ yen o hokelen fana hukumu kɔnɔna na fana tomiya fana kɛlen no ka baro sigi o ko kan Direkaw fɛ yen npogotiginiw olu bɛ ka dege serviette o dilanni na serviette min bɛ se ka kɛ ka maa mago ɲɛ nin ye octobre kalo tɛmɛnen kɔnɔna na Sirabaga Kasara a ye maa 10 de fa Kulukorokaw fɛ yen maa 434 olu jogina a ko senfɛ Kuri ka bɔ Kuri ka taa Kucala ko sira in ko a tɛ sɔn nin waati in na Ɲorongaw fɛ yen Silakundakaw olu kɛra kin ye kin min jɛlen don sɔgɔmada in na an ka politiki sira kan sa Shogel Kokala Mayiga ale ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ wuli ka jɔ minnu kɛra an ka marabolow kɔnɔna na ani Bamakɔ kɔnɔna na yan an bɛna na an da don la Maître Cheikh Umar Konare ale bataki ci an ma ka kɛ ni Shogel ka kuma ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ko fɔ ka bɛn ka kɛ jamanadenw k'u hakilina kɛ kelen ye yaasa min ye nin waati gɛlɛn min filɛ nin ye an bɛ se ka bɔ o fana kɔnɔna na cogo min nin ye an ka kuma la kumabaw ye mun bɛna na walawala aw ye bi aw balimakɛ ani aw denkɛ Kasim Traoré fɛ kuma bara la min ye nɛgɛjuru la ale ni nɛgɛsiraw la sa Amara Nun Keyita biya ka fara Keba Jalo kan sɔɔni sisan an b'a walankata a bɛ se k'a faamu cogo min. Bamananw ko bilasirali jan ko tɛ ɲɛnɛfin bɔ sen kelen o tɛ sira bɔ wa sen o ka kɔrɔ ni sira ye nin waati in na anw kun ɲɛna ko Bamakɔ sirabaw halakili sirabaw tiɲɛni sirabaw ta tiɲɛni sirabaw karili ngo sanjiba min nana an ka jamana kɔnɔ ngo de nɔ don nin waati na an bɛ ka mun la kɔlɔsi an ka kinw kɔnɔna na an ka bɔlɔnfurancɛw kɔnɔna na an ka sigidaw kɔnɔna na o ye k'a fɔ ko min ye sira tiɲɛni ye wuluwulujiw nɔ don botolijiw nɔ don minangojiw nɔ don
min ye lavage jiw olu faralen ɲɔgɔn kan ka gidɔrɔn jan kelen minɛ ka taa don siraba jukɔrɔ o nɔ don. Bamako bi kin ka dɔgɔ maa bɛ se ka tɛmɛ min kan k'a sɔrɔ n'a dingɛ bɛɛ lajɛlen sɔgɔsɔgɔlen tɛ. Bamako bi kin ka dɔgɔ wuluwuluju kelen tɛ ka taa sira kari yɔrɔ min na bɛɛ lajɛlen sigilen don bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la. Butigi belebelebaw bilalen don gidɔrɔndaw la o bɛɛ la jinɔgɔ botoliji ni wuluwuluji. Sisan dɔw yɛrɛ komi u y'a dɔn ko samiya banna maa ti kuma maa fɛ wuluwulujiko la olu kɛlen don k'u ka wuluwulu bɛɛ lajɛlen bɔli daminɛ u bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ n bɛɛ da kan gitɔrɔnw k'olu bɛɛ lajɛlen halaki k'u ta tiɲɛ. Maa caman tun bɛ k'a miiri k'a fɔ ko jaa sanji tigɛbaliya in k'o de tun ye Bamakɔ gitɔrɔnw tiɲɛni sababu ye nka nin waati in na an b'a ɲini an ka seri fɛ a ka wuli k'i jɔ dɛ. Min ye Madina ye a ka wuli k'i jɔ ka baara boloda. An taara mairie dɔw kɔnɔna na komi bi Bamakɔ yɛrɛ délégation spéciale de b'a yɔrɔ caman na commune 1 commune 2 ani commune 4 an ye fɛn fɛn ɲininka u ko ko sira dɔw bɛ yen olu mairilakaw kan ka o dilan nka sira dɔw bɛ yen olu ye jamana yɛrɛ ka siraw ye n'a bɛ fɔ o ma ko route nationale jamana de kan ka olu dilan. Mbɔlɔnkɔnɔ sira min bɛ yen bi n'o tiɲɛnen don wuluwuluji fɛ a mairilaka dɔw ko ko o musaka tɛ olu bolo nka an ɲɛ bɛ min na o ye k'a fɔ minisiriso min bɛ yen ni ale bɛ sigida lakana ni sigida saniya ko kunna ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛnli ale kan ka se ka wulikajɔ kɛ bi ka fɛɛrɛ sigi sen kan service d'hygiène olu bɛ se ka taa kuma Bamakɔka dɔw fɛ cogo min u ka wuluwulujiw bɔli la karew kɔnɔna na. Wuluwulujiw u kundalen don an ka gidɔrɔn kan bi u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen halaki. Fɔlɔ sigidaw tun bɛ lakana sigidaw tun bɛ kɔlɔsi maaw tun bɛ wuli ka n'i ye maa maa ye ji bɔn kɛnɛ ma i ta fila ni cɛ tigɛ nka bi Bamakɔ kinkura ka dɔgɔ kinba ka dɔgɔ quartier ka dɔgɔ sokala ka dɔgɔ bi Bamakɔ kɔnɔna na wuluwuluji tonnen tɛ yɔrɔ min na a kabakoma ye min ye maaw kɛlen ka taa lahawta sow jɔ miliyɔn kɛmɛw miliyɔn camanw ka tila tugun k'u sen don wuluwuluji la ka taga tɛmɛ o la maa si tɛ kuma maa fɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an sigilen don ɲɔgɔn kan ko ni kumana k'e ka sigi ka gɛlɛ a ka kuma ka ca voilà votre type là il a commencé encore hein on peut même plus respirer dans notre quartier aya a soso n'a bana a bɛ ka don jɔnni kan bi anw tɛ. An kɔni bɛ min fɔ minisiri ɲɛna samiya waati a fɔra ko siraw tɛ se ka dilan tilema kun bɔlen don siraw kan ka lajɛ an bɛ min fana fɔ an ka sigida maaw ye aw ye ɲamaw kɛli daminɛ fosew kɔnɔ aw ka tobilikɛlaw aw ka feerelikɛlaw burusɛtitigiw ekɔlisodalafɛnw u ka ɲamaminɛnw tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye dɛ fose dingɛw kɔnɔna don bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la a bɛ ka kɛ maa tɛ ka kuma. Min ye ɲamabɔ minan ye o tɛ yen tuguni ɲamabɔ yɔrɔ kɛlen don sokoloninw kɔnɔna ye dingɛni min mana sɔrɔ u bɛ taa to yen bɛɛ lajɛlen b'i kɔ don a la o soso kelen ninnu de bɛ wuli dɛ ka taa sɔrɔ aw ka sow kɔnɔ du ka dɔgɔ bi Bamakɔ ɲinɛ tɛ du min kɔnɔ a fitininin yɛrɛ tɔgɔ ye di dɛ bɔlɔntɔnnanin tɔgɔ b'a la Burama wa Falaye a tɔgɔ ye Falaye de ye Messi ale don Amara ale so ka dɔgɔ b'a tɛ min kɔnɔ dɛ wa biro ka dɔgɔ a tɛ min kɔnɔ wa i b'a dɔn min don a tant k'i bɛ dumuni kɛ i ka biro kɔnɔ Messi bɛ na dumuni kɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Messi b'a wɔgɔbɛ k'a bɔ ka don wa foyi tɛ nɔgɔ kɔ n'an ko an ti jɛya Messi n'an jɛya o bi ne ye minisiri kumakan mɛn o don kɛba siraba lajɛ hukumu kɔnɔna na ne yɛrɛ ka madamu don sa nka a ko ko société minnu bɛ yen entreprise minnu bɛ yen n'u olu bɛ taa donibaw ta ka na k'a b'olu fo k'u ka baaraw ɲɛna ale ɲinɛna anw ka mɔgɔw kɔ dɛ chauffeur n'i y'a mɛn i ye société tigi ye i bɛ taa minɛn ta ka na chauffeur dɔ de y'a boli dɛ keba ka i bɛ k'a to premier ministre la ala ka hinɛ a la an n'a tun bɛ baara la motikaw fɛ yen
an jiginna motel la a y'a sɔrɔ sibi fana bɛ balo la papu ka papu fa ale de ta ye motel saba ni Sevare an kun kan ka taa Douaza kibaruya an kɔnɔ fantan ka ɲinɛ chauffeur kɔ an ye sira minɛ min kɛ Laji Burama ka chauffeur kɛ tun bɛ ka jin kɔ président ye garde corps bila k'a ka ɲininka ko kuma ko mun bɛ chauffeur kɛ la k'a tɛ ka k'a ka bi conduite k'ale ma foyi faama la chauffeur kɛ ko président ko bɛɛ dumuni ka fɔ anw o yɔrɔ bɛɛ i bɛ ka ko k'an ka segin Sevare ko chauffeur ka taa dumuni kɛ Keba u kana ɲinɛ chauffeur kɔ nka sɔgɔmada in na an na kuma d'u yɛrɛ ma saka b'an bolo kɔrɔ an na tila ka kuma d'ale ma nka an bɛ min fɔ an ka ɲɛmaaw ye minnu ɲɛsinnen don gitɔrɔn dilanw ma u ka wuli u ka carré kɔnɔnaw lajɛ ministre min ɲɛsinnen don saniya ko ma a ka service d'hygiène bila sen kan n'o tɛ Bamakɔ don dɔ la sosow ni totow ni ɲamaraw ni mesiw u bɛ dugu in ci yan nɔgɔ kinkuraw kinkɔrɔw sigidaw baarakɛyɔrɔbaw bon n tɛna a tigi tɔgɔ fɔ sa sinon anw bɛ ka dɔ ka bureau kɔnɔ mesi nana ka na an sɔgɔmada fo dɛ ale dun don wo ka ca dɛ wa n'i ma farati n'i m'i ta fɛ i b'i ka so i b'i ka bureau kɔnɔ minɛn bɛɛ kari a nɔfɛ a t'i sɔrɔ i bɛ tiɲɛni don i yɛrɛ kun fana fo hakili ka se ka baara kɛ a ye nɔgɔ ta yɔrɔ yan wuluwuluji ɲamankolon toni siraba bɛ ka tiɲɛ jinɔgɔ fɛ o jinɔgɔ tɛ bɔ dɔwɛrɛ la an ka sokɔnɔ jiw an ka minɛnkojiw an ka kolijiw an ka ɲɛgɛnw k'olu an tɛ fosse dingɛ sen an ka du kɔnɔ ka ɲɛgɛnnata minɛnw jigin o kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de nana u ka wuli koyi u ka wuli dɛ n'o tɛ yɔrɔ sisan jiwoyo ninnu bɛ k'u ɲɛsin gidɔrɔn ma n'u tilara gidɔrɔn na u b'u ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma nka nin waati in na tare dɔɔnin bɛ yen Keba ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Tumutu ka bɔ Bamakɔ ka taa Gawo ka tɛmɛ Douaza fɛ maa minnu bɛ yen u y'u ka nisɔndiya yira ko i Keba Ala ni armée sababu wulikajɔw kɛra sira kun datugulen tɛ wa ko blocus sira taara sisan dugudenw caman dɔgɔlatalaw caman maa caman bɛ o y'a yira k'a fɔ bi i bɛ se ka mobili ta Bamakɔ yan ka taa Tumutu ka taa Bamakɔ ka taa Gawo ka tɛmɛ Douaza fɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen sira min kun datugulen don n'a mɛnna a nisɔndiya barika bonyanen don min ye sira dayɛlɛli ye a diyara donitalaw ye a diyara dugutalaw ye a diyara mobilitigiw ye min ye transporteur minnu yɛrɛ b'a sira kan kosɛbɛ u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira kabini novembre kalo tile 4 maa fɔlɔw sera ka bɔ yan ka sira sɔrɔ ka taa Tumutu ka taa Gawo nka gɛlɛya min bɛ sira la Keba o ye sira in gɛlɛya kɔrɔ ye minan ni kɔngɔ kɔni b'a kan dɛ n'i ma basi ni bili kun ka jimina ni fɛn bili kun a ko a gɛlɛyalen don armée ka wulikajɔ laban ninnu u ye bamaciwale ɲɔgɔnwale kɛbaaw ka yɔrɔ minnu dasi ka bɔ yen ka gosili minnu kɛ o y'a to nin waati in na min ye bamaciwale kɛbaaw ye u ye kɛnɛ bila pewu bi mobilitigi minnu bɛ bɔ Bamakɔ yan u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko sira kɔni dayɛlɛla nka Keba gidɔrɔn tɛ dɛ a fa dɔw kɔni ye gidɔrɔn ye nka Gawokaw ko olu b'o fɛ ka tɛmɛ ni u ka taa fo Ɲame ka sɔrɔ ka na Bamakɔ walima ka taa tɛmɛ fo Julafundo Julafundo yɛrɛ ye Mali de ye ka tila ka na ni Bamakɔ kɔnɔna ye min ye maa minnu bɛ Gawo sira kan olu de ta ye nisɔndiya ye a bɛɛ lajɛlen na donc sɔgɔmada in na an tun b'a fɛ ka nin fɔ minisiri ɲɛna nin y'a ka cadeau ye a ka wuli k'i jɔ an ka sirabakow la a ka wuli k'i jɔ minisiri min fana bɛ sigida saniyako kunna a ka jigin kinw kɔnɔ wuluwulujiw bɛ ka bɔ min bojuw bɛ ka bɔ min ɲamaw bɛ ka bɔ min lakɔlɔsili bɛ se ka kɛ cogo di Keba u kun ko k'u ye brigade vert mun jumɛn sigi nin y'a waati de ye
yani wuluwuluji ka taa an ka gitɔrɔn bɛɛ kari ka bɔ an ka sirabaw kan u ka wuli u ka jigi Bamakɔ kɔnɔna bi u k'a lajɛ ko bɛ cogo min u k'a tiɲɛ lajɛ Amaramite fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. An bɛ to o sirabagako la hali bi Kulukorokaw ka sapeur pompier maaw octobre kalo tɛmɛnen olu ye kimɛli kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sirabaga kasara kɔni octobre kalo kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ sɛbɛn min bɛ k'o kan n'o ye rapport ye u y'o yira kunnafonidilaw la sɛbɛn in kɔnɔna na ko octobre kalo kɔnɔna na min ye maa 10 o de fara siraw ka Kulukorokaw fɛ maa 434 olu jogina sirabaga kasara la min ye ɲɛmaw ye k'u bɛ welewelema kɛ yaasa siraba ale ko maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min siraba yɛrɛ sariya minnu bɛ yen k'olu bato dugutaalaw donitaalaw maa minnu bɛ tɛmɛ yɔrɔw la hakɛ minnu fɔlen don u ye u ka o bɔ a sira fɛ yaasa siraba ninnu yɛrɛ fana u bɛ se ka si sɔrɔ dɔ bɛ se ka bɔ a accident na cogo min Kulukoro sapeur pompier maaw olu y'o laɲini kɛ ka bɔ Kuri ka taa Kucala ko o siraba ale tɛ sɔn nin waati in na maa minnu bɛ yen n'olu ye sira in kɔni ta u ko ko sira kan jɛkulu marafatigi lakodɔnbaliw kɛlen don ka t'u ka minɛnw sigi u bɛ aw bula jigin i n'a fɔ douanelakaw ni an ka sécurité maaw b'a kɛ cogo min ka maaw mɔmɔ ka wari b'u kun ntɛnɛn tɛmɛnen dɔrɔn maa dɔw bɔra Kuri k'u kunda Kucala kan waati min na u yɛrɛ sɔminen don f'u bɛ ka miyanka dɔnkiliw da tuma min maa dɔw bɔra ni marifa ye ka n'u jɔ u ɲɛ k'u bɛɛ lajɛlen da u disi kan k'u mɔmɔ u yɛrɛ hakilila tigɛlen tuguni k'u bɛ se ɲɛfɛ kulu wɛrɛ bɔra tuguni ka jɔ u ɲɛ olu fana y'u mɔmɔ ko fɛn t'anw kun dugu koyi k'u ka telefɔniw di wa keba ko min ka jugu ni ko fɛn t'i ka telefɔni kɔnɔ ni fɛn sɔrɔla a kɔnɔ i b'a yɛlɛma u kun dɛ i k'a fɔ fɛn b'a kɔnɔ u b'a fɔ ko hɔn dɔ k'an kun o ka fisa k'a fɔ ko non ko foyi t'a kɔnɔ u b'a fɔ k'i k'a contrôler telefɔni ko yɛrɛ la wulada in na gɛlɛya dɔ bɛ Orange Money transfert la an bɛna o kibaruya da mɔgɔw ka wulada in na mɔgɔw ka se k'a faamuya ko kalo tɛmɛnenw fana na maa caman de bɛ yen mun ye sira in ta u ye degun sɔrɔ minɛnba dɔw bɛ yen u y'olu jeni duguladenw yɛrɛ kɔni bilama u ja tigɛlen don dɛ ka bɔ Kucala ka taa Kuri k'a kɛlen don sira ye n'o ye route nationale 14 ye k'a bɛ taa a dun bɛ taa se a bɛ taa fo Burkina dɛ ko k'a lajɛ lakana bɛ se ka sigi a kan cogo min chauffeur olu fana ka tɔnba ni Saka Dunbiya y'o ɲɛmaa ye olu fana ka degun bɛ yen laɲiniw caman b'u bolo an ka jɛ ka Saka ale lamɛn. N balimaw aw ni sɔgɔma. Balimaw aw ni sɔgɔma aw denkɛ a balimakɛ mankan don Saka Dunbiya ACCRAMK président Association des chauffeurs conducteurs routiers et artisans de Malikura association min sigira ko ka kɛnyɛrɛ ye baaradenw bɛ se ka lafiya cogo min na ka se ka secteur valoriser association président de Saka Dunbiya balimaw ne bɛ nin kuma da an ka jamana marabagaw ɲɛkɔrɔ u ka a lajɛ u ka sɛgɛsɛgɛ ne nɔfɛ ni tiɲɛ don walima ni nkalon don ka da kan faso dɛmɛli n b'o sira de kan n bɛ n faso fɛ
donc fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ na ni tiɲɛni ye n faso kɔnɔ n tɛ sɔn o ka na n ɲɛna n tɛ jɛn n'a ye. An ye laɲini dɔw kɛ depuis waati jan. N'i ye anw ka jamana sariya sɛbɛnw lajɛ, anw ka baarako sɛbɛn a b'a fɔ ko ni i ye mɔgɔ ta baaradenya la ko tile 2 de b'i bolo k'i ka a tigilamɔgɔ yira jamana kɔnɔ k'a déclarer k'a tɔgɔ sɛbɛn INPS la k'a yira jamana marabagaw la ko karisa bɛ ne bolo baara de la. Donc sara min bɛ di baaraden ma, o sara baaraden ka impôt dɔ de bɛ tigɛ o la, impôt min sirilen bɛ sarako kan, impôt sur le traitement et salaire. Donc ni a yirala jamana la k'a fɔ ko ni karisa bɛ ne de bolo baara la, o sɔrɔ in bɛ taa jamana kɛsu de kɔnɔ. Nka an y'a ye k'a fɔ a sariya bɛ yen, mais baaratigiw tɛ ka sariya in labato. Baaratigiw tɛ ka sariya in labato. An y'a ye fɛnɛ ko sariya bɛ yen nɔ, jamana yɛrɛ sara dugumada, Mali sara dugumada ko 80,000 de don. SMIC, salaire minimum interprofessionnel garanti, 80,000 de don. Nka jamana in kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka sara 4,000. Ni ko yali a bɛ bɛn wa walima a tɛ bɛn wa? Nka ka a lajɛ. A CCRM ko k'a b'a condamné, k'a man tɛ ka kɛ. Jamana sariya, jamana ninkun de don. Ni a majɛra, a bɛ kɔlɔlɔba de nati jamana kɔnɔ, wa a bɛ kɔlɔlɔba de nati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni fɛn o fɛn bɛ yen k'a lawaleyara, a sariya ka boli a boli cogo la, n'o kɛra n'a bolila faamaw kan, donc fantanw bɛ siran. Mais ni jamana sariya ko kɛra dɔ ye côté min ka di n b'o ta ka côté dɔ to yen, i b'a ye k'a fɔ dɔw bɛ ɲugun sariya ninnu na. Baarako sariya in, jamana in kɔnɔ an bɛ don min na ko bi, o de ka kan ka ta ba la, parce que fɛn caman tɛmɛra, faama caman tɛmɛra, a kɔlɔlɔ yɛlɛ n'o bɛɛ kan. O de ye priorité ye. N'an y'an ɲɛsin o ma sisan, anw ye transition dɛmɛbagaw ye, ni kura de bɛ fiyɛ transition na. Ne ka laɲini yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye, sɔrɔ min bɛna don jamana kɛsu kɔnɔ ne ɲɛ b'o de la, a bɛ n'an tɛmɛ cogo min na ne ɲɛ b'o de la. N'i ye anw ka ayiwa, nin ye Saka ka laseli kun fɔlɔ ye. A kun filanan n'Ala sɔnna ma an na tila ka o labɛn. An y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa, min ye transporteurs ye, olu kɔni bɛ degun caman kɔnɔna nin waati na an ka jamana kɔnɔ. Baara ale gɛlɛyalen don olu bolo ka sababuya kɛ u fana tɛ ka jate kosɛbɛ. An y'a fɔ aw ɲɛna sa k'a fɔ Ɲorokaw fɛ yen, min ye Ɲoro di Sahel ye, Sila Kundalakaw quartier min jɛlen don ni Ɲoro quartier bɛɛ ye, olu wulila k'u jɔ n'o jɔnjɔn fɔlɔ ye. Jaabiw bɛɛ lajɛlen bɔra ntɛnɛn tɛmɛnen nin kalo in tile 18 k'i min bɛ Ɲoro n'u b'a fɔ ma ko Sila Kunda, olu de kɔni kɛra fɔlɔ ye min ye Jaweli Kundakaw dar'o kan ani Tishit. A yirala sa k'a fɔ ko nin quartier 3 in olu de ye quartier mun ye mun jɛlen don kosɛbɛ bi Ɲoro di Sahel kɔnɔna na. Ɲamancɛminɛnw, yɔrɔla saniyaminɛnw, buruyɛtiw, pɛliw, min ye furalanw ye, o bɛɛ lajɛlen taara ka d'u ma sa, u bɛ se ka dɔ fara u ka kin saniya kan cogo min. A yira k'a fɔ sa ko min ye kin 4 wɛrɛ bɛ yen, ale ni dugu 8 olu bɛɛ lajɛlen fana ye minɛnw sɔrɔ yaasa cogoya min na u bɛ se ka Sila Kundalakaw olu ladege. An b'a fɔ sa ko min ye baara ye u k'u sinsin a fɛ, sabula nin waati na fɛn kɛlen don ka jamana in degun kosɛbɛ. O ye ɲama in ye, ɲama in kɛlen don ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na, min ye nɔgɔ ye o fana bɛ ka dadigi mɔgɔw la. Sosokow olu bɛ ka dɔ fara olu bɛɛ lajɛlen kan, ale ni fɛn ɲɛnama tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna o de nɔfɛ. Tomiyankaw fɛ yen, ni juguya ni bamancɛ wale ale ni ningɛlɛya ka se ka maaw la faamu o la, musow olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o la, o baara sigira sen kan nin kalo in tile 18. Tomiya n'a lamini maa 20 ɲɔgɔnna olu kɔni nana sa maa mafalo na ni tɔnɲɛmaw
musokuntigiw ni kamalenkuntigiw ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka lafaamuya cogo min min ye bamanci ni nijuga wale bɛ don maaw la cogo min na sigi a kɛra maa min fɛ sa o ye baɲumankɛtɔn min tɔgɔ ye ko afar ale ni bolodi ɲɔgɔnma tɔn min bɛ bɔ Autrichekaw fɛ yen n'o bɛ yiriwali baara kɛ olu de kɔni bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka o baara in sigi sen kan lafaamuyali ka se ka kɛ mɔgɔ kana na don cogo min na nin bamanciwale kɛbaw olu ka gun kan n'an bɔra yen ale baro sigi ɲɔgɔnna kelen fana kɛra Kucalakaw fɛ yen min ye ninjuguya yɛrɛ ni bamanciya ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogo min dugudenw olu caman welela sa ka na ɲɛfɔli kɛ u ye cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔw bɛɛ lajɛlen welela Kucalakaw fɛ yen ka na kibaruyaw da u tulo kan u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min u bɛ se k'u yɛrɛ minɛ cogo min na waleya in bɛ don mɔgɔw la cogo min na fo ka taa se maaw bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min na muso 100 ani tɔnjɛkulu musow tɔgɔ la min ye sigira ɲɛmaaw ye ka taa se diinɛkuntigiw ma baarakɛyɔrɔ bolo parti politigiw bɛɛ lajɛlen sen yera nin ko in na jɛrɛ in ale sigira maa min fɛ sa o ye Alliance Mali taɲɛ ye ale ni a bolodi ɲɔgɔnma tɔnjɛkulu olu de ye nin baara ninnu kɛ ka kɛ ni bamanciwale ni jugawale kɛbaw ka ko ye nin waati na sa an bɛna na taa Jenekaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o ye Majama ye Majamakaw u y'a yira an na kunungo k'a fɔ k'olu kɔni degun sera u ma degun in an bɛna na jaw yira aw la min ye Majamakaw ye u yɛrɛ bɛ ɲɛfɔli kɛ a la a bɛ se k'a faamu cogo min waleya min ye u sɔrɔ Amara an bɛ te fan fɛ n'o y'a sɔrɔ Majamakaw olu ka ja labɛnnen don an bɛ se ka o bila cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw k'a faamu. Kilo 25 an sofara kilo 30 ye I y'a faamu ani kilo 25 Majama jɛnɛ kilo 25 le kilo 25 an sofara kilo 30 ye I y'a faamu ani jɛnɛ karifu ye kilo 12 ye ani jɛnɛ ye kilo 25 an sofara kilo 30 ye ani jɛnɛ karifu ye kilo 12 ye Modi boy tere kama Majama wala maka kuna fanya la sema ni imagine ni chimane ni grabi le 19 novembre gila ba mo ko de la ka finyana mena asala senga finyana tera ekala se ekanga kuna fanya la se fama o kala ge tera minum jenani sofarani muti ira mahamman nafayura am tigan nafayura antigan nafayde amu wele gadde se antigan nafay ko asim galle ga ka fere wege muti kunyana note chenra minum beno antigan nafayura kasi amba ko barate ga muti barate ga kan fere de an fama wele ka dese fo ka se fama wele o tigan na fa fo nyame o na mi ga fa wuri ko ke na taun tigan na fa fo fana nyabara mari fando fe gawo tumudun kida ni moto tigi fla kile yira durun mi wuro no fe mo wuro no fe me moti jadi si keme jori witu nyono fe an mo wuro fo tiga bora oke jamana fando deme bige fando bi deme tige parce que on nyabura côté do fe olu kele biga keno mais muti baratiga ke kirangira mana jena sergiri kono adamne majama ga tabla fu jamanga na fangaso ada timisa tabla fu maro fanfe tera ande gulene do an sigin no ga fama on lage gawo tumutu kata se kidalma bara mi ga keno bara tiga ga moti cera ala fu nyana ande gulene do no mi ga ka ga note min mi moti kala go kuna ti barade na bu fale aku fale note cera amman na fa fuiro la yanga wata ban fa yasro wala arabat men ma fi arabat men moko nya tege fanana jali sunana unanga don so kira nyogo na fanana utaranga moko kile fanana alo fanana fama wele unana fo ula fa unna don so ko ka do ugata unna fa fana umason fu yake mangane don so fa angulo fama na ubiga unne dem ukanga baraga omen
olu kan ka baara min kɛ donso ne bɛ k'o kɛ ni donso ko a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fana o tɛ sɔn ko kɔni a bɛ ka an kɔnɔna gɛn dɛ an b'a fɛ i k'i ta fara i ka fara an ka kunnafoni lase i ka an ka kunnafoni lase pour que Asimi bɛ se ka bɔ a kalama cogo min a k'a dɔn ka ko min bɛ Moti ko min bɛ Majama. Kilo 25 Majama jɛnɛ kilo 25 le kilo 25 an sofara ye kilo 30 ye i y'a faamu an jɛnɛ karifu ye kilo 12 ye ani jɛnɛ ye kilo 25 an sofara ye kilo 30 ye an jɛnɛ karifu ye kilo 12 ye ya bɛɛ jɛnɛ ka ban i y'a ye kɔni filɛ dɛ tiɲɛni kɔni danna o ye foro ni bɛɛ de jɛni foro foyi de ma to ala y'a kɛ sisan o y'a tigɛ k'a kafo yɔrɔ kelen o bɛ maasi ɲini o bɛ ka gosi de quoi bon o nana bɛɛ jɛni a bɛ ɲɔgɔn jɔ o tan bɔ o y'a bɛɛ jɛni tasuma kɔni tɛ n'a bɛɛ la allo soni bon o ye soni fana tiri ne filɛ dɔwɛrɛ bɛ yan bagan min tora dɔwɛrɛ fali fila ɲɔ do a bɛɛ min jenina bɛɛ ye ɲɔ de muda ne bɛ ɲɔ na ne ɲɔ de jeninen ani maasini wala ni ye dɔ de ɲama o jama dɔn mai o ye maasini yɛrɛ jeni a ko n bɛ ɲɔ gosi la o nana o ye maasini yɛrɛ jeni mai n bɛ foro de so fo na ka bila mi atara ni so yɛrɛ ha ni do ye ni ma do ha sa ni o to che ni to che da wallahi ore bara mon fin ko fan wala ni ye Majama ye Majama ale bɛ jɛnɛ mara la dugu in samiya fana waati la fana dugu caman kɔni bɛ u kan u bɛ welewelemada bila finitigiw ma yaasa u bɛ se cogo min na k'u dɛmɛ u ka malo ɲɔ tigɛlen ka da gosili waati de selen u nana ka na nin waleya cɛjugu in kɛ baganw maaw yɛrɛ y'a ye cogo min na an'u ka ɲɔminɛw an'u ka baarakɛlaw bɛɛ de jeninen filɛ nin ye jene ale masuruna na kilomɛtiri 20 o de bɛ Majama ni jene cɛ nin waati in na u y'a yira sa k'a fɔ kɔni min ye balo kɔni ye ale kɔni caman de taara nka u bɛ dugawu kɛ sa min ye wolomasiri tabaw ye k'u sera kɛnɛ kan ye ka jateminɛw kɛ yaasa cogoya min na u ni dugudenw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya baara in ma nɔgɔn parce que mɔgɔw b'a fɔ fana ko wolomasiri tabaw ka girin ka taa yanni olu fana ka taa i bɛ taa sɔrɔ min de donnen don mɔgɔ ninnu fɛ donc o bɛ dɔ de fara su kan olu bɛ jateminɛ de kɛ fɔlɔ yanni ka wuli ka taa bon yɔrɔ caman na fana duguden ninnu fana caman kɛlen don ka accord de bɛnkan de signé mɔgɔ si tɛ kibaruya di fo ni a kɛra tancogo la tuma min na i bɛ taa sɔrɔ dugu caman bingali ninnu i bɛ taa sɔrɔ olu fana kɛlen don ka bɛnkan kɛ mɔgɔ si tɛ dugu kɔnɔ min bɛ se ka kibaruya di wolomasiri tabaw ma n'o tɛ ni nin sugu bɛ yen ni kibaruya bɛ sɔrɔ armée ale bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ a la joona ka se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la nka mɔgɔw dusu kasilen
fɛn caman bɛ yen u bɛ a fɔ mais u k'u jija kibaruya ɲɛnɛmaw ka sɔrɔ ka di wolomasiri tabaw ma ka kɔn yaasa u yɛrɛ ka lakana a fana bɛ se ka sabati cogo min na n'an bɔra yen an bɛ taa Usubi Janjakaw fɛ yen Usubi Janja ale fana kɛra cercle ye Bafulabe mara la min ye u ka dɔgɔtɔrɔso donbolo kɛra olu ye min ye dɔgɔtɔrɔso in kɔni kura o de jɔra sa dɔgɔtɔrɔso kura in a wari taara yɛrɛ sɔrɔ sa sefa wari $55,000 la waliya in ale kɔni kɛra jɛkulu min fɛ sa u b'a fɔ ma ko Medis Midi olu de y'o sigi sen kan min ye Espagnol olu ka baɲumankɛ tɔn dɔ don ale ni AIC olu de ye baara in kɛ min ye dɔgɔtɔrɔso kura in kɔni a kurumo karili hukumu kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nin kɔni bɛna kɛ tare sabula Usubi Janjakaw nin bɛna fisaya u ma kosɛbɛ furakɛlikɛyɔrɔ u b'o sɔrɔ segukaw fɛ yen maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila n'o olu ye gɛlɛya b'u kan a yirala sa k'a fɔ sa ko baara kɔni sera ka sɔrɔ dɔw ye yaasa u bɛ se ka bolomayɛlɛma baaraw kɛ cogo min na min ye kalanko ta nasira la ye o baaraw bɛɛ lajɛlen fana fɛɛrɛ tigɛra a yira sa ko wulikajɔ in kɔni kɛ kun ye sa denmisɛnnin 40 olu ka se ka don kalanbulon kɔnɔna na kalan min na u bɛ se ka na kalan kɛ yaasa ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye u ka wolosɛbɛnko olu bɛɛ lajɛlen sera ka ɲɛnabɔ jɛkulu min bɛ sa n'o ye femme battante Angulɛmukaw fɛ olu de ye baara in kɛ ani Segu merilakaw ka bolodi ɲɔgɔn ma min ye service technique ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan an bɛna an ka politiki ale bankun kan nin waati in na min ye parti politiki min bɛ yen n'o ye FAR an ka wuli ye ale ɲɛmaaba n'o ye Modibo Sidibe ye ale ka cabinet maaw k'u y'a ye bɔlɔlɔ sira fɛ bɔlɔlɔ sira min n'a bɛ fɔ ma ko Web TV MDTV k'o ye kuma di maa dɔ ma maa min tɔgɔ ye ko Mamari Biton Kulubali a kɔni ye kumaw fɔ minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Modibo Sidibe ma min ye premier ministre kɔrɔ ye Mali premier ministre kɔrɔ ye video in kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen in ye k'a ma tɔ to Modibo Sidibe la a ye kajibina ngalon u ka communiqué b'a fɔ cogo min ye ngalon minnu tɛ se ka ye Modibo Sidibe nɔgɔ ka dan sigi dangari a yɛrɛ ka jaw la a n'a kɛcogow bɛɛ lajɛlen na danaya min dalen don a kan ka siga don o la maaw fan fɛ ka kɛ ni o kuma minnu fɔra sa Modibo Sidibe ka maaw kɔni k'u y'u ta da bɔgɔ jeninen kan kiiri u sera kiiri tigilamaw ma min ye Mamari Biton Kulubali ye ko k'a lajɛ a bɛ se ka lamɛn cogo min na a ka waleya minnu n'a y'u fɔ ni daluya kɛrɛnkɛrɛn b'a bolo a ka taa n'o ye kiiri ale bunankun kan yaasa a bɛ se ka lamɛn cogo min na nin waleya in kɔni ye maaw gaw kamana na kosɛbɛ sabula bɛɛ lajɛlen kun y'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na maaw kan ka nin kuma ninnu dɔgɔya kuma tɛ ka kuma fɔ maa ma maa min ye jamana mara ka se ka taa fɔ k'a fɔ ko daluya t'i bolo min bɛ dankari a yɛrɛ ka maanifinya la a n'a ka danaya la o de y'a to sa ko olu kɔni ye Biton wele a tɛ CNT la de CNT maa de don awɔ a bɛ CNT la donc Modibo Sidibe n'a ka mɔgɔw u kɔni k'u ye plainte don ka taa ale juguya la ka kɛ ni Sogɛl Kokala Mayiga ka kuma ye kuma min ni a y'o fɔ barosigi sen fɛ barosigi min ni M5 RFA bolofara min bɛ ale yɛrɛ bolo bi nin waati in na ni ale yɛrɛ o ɲɛmaa ye maa caman maliden caman kuma in an ka tiɲɛ fɔ a ye maaw tila minnu b'a fɛ minnu t'a fɛ bɛɛ lajɛlen wulila k'i ka wulikajɔ kɛ nka nin waati in na an bɛ dugawu kɛ hakiliw ka kɛ kelen ye an kana an ta an dusu fɛ ka taa ni sira wɛrɛ ye o hukumu kɔnɔna na CDM ale ye welewelemada bila ka ɲɛsin jɛrɛjɛkulu ma jɛrɛjɛkulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'olu bɛ furancɛla fanga senkɔrɔma dondoli baara kɛ k'u ka taa mitigi belebeleba kɛnɛ kan kununko mitigi in kɛnɛ kan denmisɛnninw nana maakɔrɔw nana yɔrɔ fara tewu i n'a fɔ an b'a da ko dɔn cogo min na CICB Jeliba Sisoko tɔgɔla so maa bɛɛ lajɛlen ma se ka don daw tugura kɛnɛ ka ɲi baara daminɛnen min ye programme o fɔlen BK fɛ tuma min u ye ja bɔ ja min na sa transition yɛrɛ sera ka baara mun kɛ kuma fanba tun ye mun ye ɲaɲɛ yɛrɛ wele ko mun ye mun ye ko kana dantigɛli kɛ Mali ka doni na Kidali kɔnɔ kɛnɛ ka ɲi Keba Jalo ale tun bɛ yen ale ye a ko bɛɛ lajɛlen lajɛ nka ko bannen tuma min laseli yɛrɛ kɛra nanzarakan de la o a ma kɛ Amadu Usumani fɛ yan ale yɛrɛ ti Bamanci jɛkulukɔrɔ maa ye de
bibi na be sente fana na aka ton fana b'a bolo ko arema ale de kumana bɛɛ lajɛlen tɔgɔla tubabukan na ka babu kuncɛ wele madamu kɔni kɛra ye maa minnu taara olu ye min faamu kibaya ka mikoro tandi olu la an ka jɛ ka olu lamɛn. An nana bi walasa ka transition de soutenir Assimi n'a ka jama bɛɛ lajɛlen. Bon an nana o de kama bi parce que Choguel y'a yira vraiment a tɛ se ka to ni transition ye, a bɛ fɛ transition tɛ ka considérer tout ko ka ca quoi. Donc n'a tɛ se ka baara kɛ ni transition ye dɔrɔn c'est Choguel seulement ale de bɛ taa pour que an bɛ se ka taa ni ko ye kosɛbɛ. Ala ko tiɲɛ jama nana kabini CCB kɔfɛ fo cour kɔnɔna fo salle kɔnɔna jɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen. O b'a yira k'a fɔ Choguel Kɔbala Mayiga ye kuma minnu fɔ Sibidon salle kelen in kɔnɔ a ma bɛn malidenw ma. I bɛ temps ta 8 9 k'u ma sɔn k'a bɔr'u jigi kɔrɔ. Donc o hukumu kɔnɔna la a ka kan n'anw sera an k'o fana lase diɲɛmaa ma maliyɛnw ka laɲini ye min ye bi u y'u jigi da cɛ min kan premier ministre min ye mandiya min sɔrɔ kabini premier ministre y'a daminɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ m'a sɔrɔ ka Choguel bɔ nin transition in kɔnɔ. Bon n'a fɔra ko bi ko nin y'o ka kɛwale ye a balila mɔgɔw la bon an yɛrɛ an minnu bɛ kunnafoniw di n'an bɛ kɔlɔsiliw kɛ a ma bala an na ka d'a kan an bɛ cɛ dɔn an b'a ka kɛwalew dɔn an b'a ka taabolo dɔn mais a ye nin fɔ bi tɛ o a ka sibiri bɔli o tun ye bɔli laban de ye sinon a commencé ka kuma bi tɛ bon an b'a yɛrɛ ɲininka mun y'a to bi sera donc a ka nin kuma a ka dɔn k'a fɔ fasodenw a ma diya u ye bi a ma diya u ye sini donc danaya kɔni o banna pewu. Bi meeting kun ye ka maliyɛnden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka wuli k'a yira k'a fɔ Assimi anw mɛnna an bɛ Ala deli président mun na k'a sɔrɔ an y'o sɔrɔ ka ban n'o ye général 5 étoiles Assimi Goïta ye. Ala nana ni Assimi ye k'a d'an ma an mɛnna duwawu la donc bi an nana jeunesse yɛrɛ kɛra ka salle fa ka kɛnɛmana fa maliden bɛɛ fɛn fɛn ko Mali ko fɛn fɛn ni bɛ Mali ko kan Mali ka taa ɲɛ Mali ka ɲɛtaa sɔrɔ Mali ka bɔ jɔnya la a bɛɛ lajɛlen bɛ yan kɛnɛ kan muso ani denmisɛnw na n'olu yɛrɛ ka gɛlɛ Assimi ma kosɛbɛ. Assimi ye AES président ye Assimi tɛ yan nɔ Mali dɔrɔn kama Assimi bɛ yan nɔ Afrique bɛɛ de kama ne yɛrɛ ka kɔlɔsili la donc vraiment an ka wuli k'an jɔ k'a yira diɲɛ mɔgɔ la Assimi a b'anw ka baara la a ye mun kɛ a sigilen ni sisan cɛ san 4 fo n'i ɲɛ ci dɛ n'o tɛ i ɲɛ b'a la donc an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ an ka k'a fɔ ko nin bɛ nin na nin tɛ nin na an k'o dabila an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Mali dɛmɛ Mali ka taa ɲɛ a ka développer a sababu bɛ Assimi bolo. Fierté de bɛ ne la parce que ne bɛ yan muso minnu tɔgɔ la déjà ka Kidal récupérer c'est comme anw de sauvera anw de ye denbaw ye bi an de furumusow ye an de ye kɔrɔmusow ye anw de ye dɔgɔninw ye an de balimaw bɛ nord la an de balimakɛw don an cɛw an denw donc Kidal récupération est fierté en tant que malienne en tant que africaine en tant que pays de l'AES ne contannen don n bɛ kɛlɛcɛ bɛɛ lajɛlen fo AES kɛlɛcɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɛlɛcɛ bɛɛ lajɛlen u ka a bila u kunna k'a fɔ maliyɛnw b'u nɔfɛ burkinabɛw b'u nɔfɛ nigériens b'u nɔfɛ an bɛɛ b'u nɔfɛ pour que an ka Sahel ka se ka récupérer ka sécuriser. An bɛ min ɲini Assimi Goïta fɛ sisan sa n'o ye maliyɛn bɛɛ ka kuma ye a ye Ketakaw ye a ye Kayikaw ye a ye Segukaw ka ci mɛn a ye Bamako fana ye bi o de ye k'a fɔ a bɛ gouvernement kibaruya mɛn télé la cogo min a gɛnni ko sɛbɛn a k'o fana kalantɔ mɛn réseaux sociaux ni télévision kan tiɲɛ na an mago bɛ premier ministre de la bi min bɛ jamana ka kelenya kofɔ min bɛ an ka ɲɛtaga kofɔ. Nin tun ye CICB nana ye kunun ko min ye jɛrɛjɛkuru CDM ale de ye wele bila bɛɛ ma ka taa nin baara in sigi sen kan yaasa a bɛ se ka kɛ cogo min keba welekun kun ye Mali donnen Kidal a san fɔlɔ maaw kun welela o de kama baara minnu kɛra transition fɛ waleya minnu kɛra maa minnu bɛ yen n'olu bɛ transition senkɔrɔma don o caman ye kɛnɛ sɔrɔ i n'a fɔ a kɛra Sikaso cogo min a kɛra Kita cogo min a kɛra Kayi cogo min an ye ja minnu ye ORTM kan cogo min Maître Cheikh Oumar Konare Bataki ci an ma
a ko ko ale bɛ Sogɛli Kokala Mayiga dɔn nin y'a san 27 ye a ko ko a bɛ min fɔ mɔgɔw ye ko ka Sogɛli to M5RFP kunna waati min na o tun bɛ ka IBK kɛlɛ ko y'a sɔrɔ chauffeur tɛ Sogɛli bolo gardien t'a bolo a ka du kɔnɔna maa si kun tɛ yen a ko ko ale y'a ɲininka ko kun jumɛn na ko a bɛ ka nin kɛ Cheikh Umaru Konare ko Sogɛli y'ale jaabi ko e ɲɛna ko ni fanga ko k'a mago bɛ ne na service secret mago bɛ ne na gardien ou bien baarakɛla ou bien finitigi dɔ jɔlen a ko o de bɛna ale kisi ko de la ko ale ma maa si bila ye Cheikh Umaru ko ale y'a laɲini Sogɛli fɛ siɲɛ caman k'a ka walan sɛmɛ ka bɔ min ye transition premier ministériel la ye a ka jaabi kɛra mun ye ko transition ye ale ka bebedeni ye ale ka bebedeni min don ko fɔ ale k'a la kɔlɔsi ko ka fanga yɛrɛ baara bila ka fɔ a b'a fɔ ma ko démissionneni ko ye k'i mabɔ a den na den min n'o ye denyɛrɛnin ye a ma kɔkɔ a ma taama fɔlɔ ko wa fana ko min ye démission ye ko o kɔni ko o tɛ ale taabolo ye ale yɛrɛ bolo démissionneni kɔni o tɛ ko ɲɛnama ye maa min bɛ yen n'i b'a fɛ ka faso jɔ k'i tɛ démissionner wa fana ko ale a bɛ se ka gɛn a bɛ se ka lawuli nka k'a fɔ ko ka démissionner k'o t'ale taabolo ye Sogɛli Kokala Mayiga Cheikh Umaru y'a ɲininka k'a fɔ ko nin waati in na ko min ye politiki mɔgɔw an yɛrɛ fɛ yan maa caman t'a fɛ maa caman bɛ bi olu diminen don a kɔrɔ ko nka ko bɛɛ n'a ta ko u y'a ta ko wa ko k'a fɔ ko k'a bɔ fanga la fana k'a bɔ fanga la k'o se bɛ président de ye Asimi o de bɛ se k'a fɔ ko Sogɛli k'a ka bɔ premier ministère la ko fɛn fila de bɛ yen bi u bɛ se ka min kɛ Sogɛli la walima u b'a to a nɔ na a ye laɲini min kɛ n'o y'a ka fangaw ye k'olu d'a ma walima u b'a bɔ gouvernement na pewu ko fila k'u bɛ se ka o kɛ ko wa ko min ye Sogɛli ye ale ka hakili la ko Sogɛli ka clarification kun kɛkun ye min ye k'a ka clarification kun kɛkun ye o de ye yaasa a ka fanga jɔyɔrɔ min bɛ yen k'a ye premier ministre jɔyɔrɔ ye o ka d'a ma k'ale bolo ko Sogɛli ka clarification kun tun y'o de ye maître Cheikh Umaru Konare ale ka fasiri don a ko k'ale kɔni bɛ min dɔn ale bɛ min ɲini Asimi fɛ a k'a to ani Sogɛli ka kuma u ka sigi u ka ɲɔgɔn ye politiki mɔgɔ min don a bɛ ko caman kalama san 45 tɛmɛnen na politiki kɛnɛ kan min ye politiki mɔgɔ min bɛ se ka i ɲɛ jɔ maaw la ka kɛlɛ kɛ politiki mɔgɔ min bɛ se ka fɛnba kɛ politiki mɔgɔ min bɛ se k'i jɔ ka kobaw kun ko ale bolo ko o de ye Sogɛli ye ko diɲɛ b'a nɔfɛ farafinna b'a nɔfɛ farajɛla b'a nɔfɛ nin waati in na ko n'a labilara k'a bɛ sɔn ka di a juguw ma maître Cheikh Umaru Konare ale de ye nin fasiri in ci ka na an ma ka kɛ ni Sogɛli ka wulili kuma ye ko ale hakilina ye min ye kɛba a y'a ci an ma a ko an k'a publier yaasa mɔgɔ bɛ se ka ale hakilina in dɔn cogo min an ma dan o ma maliyɛn mun bɛ kɔ kan a dɔ bɛ yen ko Momo de don a ko a ma se ka sunɔgɔ a ma se ka sunɔgɔ a ma se ka foyi faamu an k'a fana lamɛn Amara a ye bilasirali caman di. N balimaw ne ma se ka sunɔgɔ n ye Sogɛli ka discours lamɛn sɔrɔ ka segin ka lamɛn sisan a ye n kɔnɔna fili a ye n dɔnko ban a fɔ nin y'an faso tagabolo ye nin ye Mali in tagabolo ye a fɔ Mali in laban min na kɛ tan de nin ye sira jumɛn ye Mali kɔrɔ malidenw ma sira min don a kɔrɔ an Malien de l'extérieur an y'an battu an y'an sen don k'an bolo don pour que jamana in bɛ taga an bolo nafolo taara la an kumakan taara la an y'an seko n'an damayira bɛɛ kɛ au prix de notre vie pour que an faso in bɛ se ka taa n'a fɔra ko jamana in ko bɛ ka kɛ tan de jamana in bɛ sira min kan n'o ni y'a sira sugu de a bɛ mɔgɔ jigi tigɛ an ye Sogɛli ka discours lamɛn an tɛ pro Sogɛli ye an tɛ pro Asimi ye an tɛ pro militaire ye an ye pro Mali de an ye pro Mali de parce que an m'an battu Mali de Asimi bɛ yen n'i ma fɛn de don a bɛ taa don dɔ la Sogɛli bɛ yen n'i ma fɛn don a bɛ taa don dɔ la surasi tɔ ninnu bɛ yen n'i ma fɛn don u bɛɛ bɛ taa ne yɛrɛ mun bɛ ka kuma na don la ne yɛrɛ bɛ taa mais Mali bɛ to yen n bɛ bɔ ka kuma min fɔ ni diɲɛ mɔgɔ b'a lamɛn o kuma in de fana bɛ to ni image
Donc, on te m'a quand même Mali Kodeko. Ni discours inamé. Ça ne va pas au Mali. Nebe anga sur la soule. Naya so. Ko shogal l'été, Premier ministre Moumé Sega Djamana ka affaire ke. Malden 20 millions d'habitants. Aya boyaka mouarena. Naya so. Ko abese aka barala. Ou de tera taka blala. Kabisa ka barala. Aya to aka barake. Aka ka Premier ministre rôle dama. Aka jo o tieni. O te moko defayi. O ye tien ka baradi. Moko ti se ka fendi moko ka kla ka kungolo minala. Surasu. Nebe moufo awena. Aye Chogal Wolana Kassilkakma. Pour l'intérêt du Mali. Aye Mali bla au sans fait, comme Malin de la diaspora et Mali bla au sans fait. Aye Mali bla bé sans fait. Et comme Mali ou Mali bla au bé sans fait, trop n'a qu'à courantega mounou, qu'à Congo mounou, qu'à Galéa mounou, qu'à Fenchama mounou, pour que Mali betara. Mali ou yoke, qu'aucun exemple qu'on dit Auma. On fait un exemple, il y a Mali en contrepartie. Aye Mali bla au sans fait. Aye Sikika Foke, Aka Bekelenka. Parce qu'avec ta Touba Minani, ni damandi Mali on a des aïe font fait qu'à bébé bidjila, ni damandi Mali histoire là des ou des fiertés di Malima, Malionma, n'ambura yoro moro betere fois nationalité woro, les Haïtiens, les Antillais, moro bébé tere fois la mia froye malo bébé tere fois, mais avec ta Touba Minani, abina malo bas de la c'est auma, comme malo la c'est aurema. Rien n'est tard, aïe sika kapuma, aïe sika foke pour l'intérêt du Mali. Mais quand quelqu'un ni mou bora ka kuma obe mena ka datugu ni mou ye dofodro o jamana jugudi ni mou ma fo si oui beni si oui o jamana jugudo obe mena ka datugu kasola ni ye beleke i klenge bra benyela i keleme klenge ke awte aw ni name ate aw jugulame mou mana boka kuma aw beka aw juguye aw méfier bela jamana dungono betisi ka ke méfiance mo e do ba fait do ta fait on est tous d'accord mais ay lamelu ke quoi. Ne ba nyine aw fe ayake alakama ayake Mali koso ayake Mali koso. Vous êtes des jeunes au même titre que nous. Non échouera ni folie là. Ou aw fene échouer. En ba nyine aw fe ayake alakama akake faso kanu koso ay shogal nu wole ay partisan de wole ay ben nu bebo kasola ay partisan de wole fa yaw deme fa be se ka doke malaya be wala ni beka sika kuma. En attrani Maliens pour l'intérêt des Maliens. En bon yini au fait. Sur la mec à ta touram nani. N'y est qu'on a fili koide. N'y est d'abal bankoide. Ou a fouille ta n'y fini malote. Ou a fouille ta n'y fini kao fenete. N'y en a soma. Rien n'est tard. Anga siganga kuma. Ne ma seka sunokode. Parce que n'est pas fait qu'un façon ni trop là. Il ka kane mané ka boka kuma yefo. Mba yini au fait. Aka vilo nindi. Anga jamana nyamro ma. Aka di ministre ma. Aka di premier ministre ma. Aka di anga sorasuma. Aïe Sika Foke, Aïe Sika Bekelinga, les 5 généraux, Aïe Sika Kakuma, Aïe Mali Blau sans fait, Aïe Mali Blau sans fait, Aïe Yon Famou, Nao Kelela Bi, Malien 20 millions bénis les au boulot. Aukana ou yere Fusaya, Moshima, Aukana Moshifene Fusaouma, Aïe Malita, comme Malon Meka Malita Touamna. Le message de Koumené Bolo Kafaouye, pour un Malien qui n'a pas pu dormir la nuit, pour un Malien qui s'inquiète du sort du Mali. Aïe Sira Mitani, sera un taureau de quoi on n'a plus droit à l'erreur. Ayiwa nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kunnafoniw la jani ale sanfɛla la hakili la Amara Keba an bɛ an ta sɔrɔ nin kɔnɔna na hakili ɲuman an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman di an ka faamaw ma min ye an ka jamana ye an ka bɔ nin kɔnɔ an ka ɲɛsin baaraw yɛrɛ ma degun caman bɛ yen kuranko gɛlɛya bɛ yen jiko gɛlɛya bɛ yen ekɔliko gɛlɛya bɛ yen sanji kɔlɔlɔw b'an kan balo bɛ ka tiɲɛ an ka ɲɛsin baara ma an ka nin bɛɛ to yen nin kuma bena nin waati bena alisa Ala ka hakili ɲuman ni ɲɛmaw ma cɛ fɔ ni kan bɛ Ala k'o don u ni ɲɔgɔn cɛ hakili ɲuman u ka se ka ɲɔgɔn faamu jamana ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na sɔgɔmada in na taa an b'o minɛn sanni yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn arajo minnu sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'olu fo dugutigi Seydou Sangare an b'a fo coordinateur do Bamakɔ kɔnɔna na yan min ye Sori Kɛmɛso ye ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Bayiba mairie district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ Maraka Samake an ka cɛkɔrɔba an b'a fo min ye Maodo Nama Keyita ye an b'a fana fo k'a wale ɲuman dɔn Seydou Kurube Jara k'ale fana fo colonel Siri Lamine Bamanan Ezo kɔnɔna na k'an b'a fo
min ye le génie Thierno Oumar Assi Diallo ye k'an ka foli bɛ sama monsieur le ministre Boyina Babi Menakakaw fɛ yen Ibrahima Tunkara bin bâtiment nin waati in na keba a nalen don dɛ a y'i boli ka t'i da Kayi a dun m'an deni nin na dɛ ka bɔ Paris dɔrɔn directement Kayi Tunkara i bɛ segin ka na an sɔrɔ yan Gawusu Traoré a bɛ Faransi an b'a fɔ ka Sori Sako fo Canadakaw fɛ yen Isa Konate États-Unis Lucas Dakono k'ale fana fo Houston kaw fɛ yen min ye Jaba Sidibe ni ale bɛ Salakaw ka sigi la an b'a fɔ Jani fɛn fɛn bɛ k'a kan hali publication ale b'a bɛɛ de suit an b'a fɔ a ka Jani kanuni na Colonel Assa Badialo ka foli ta ka ɲɛsin a ma Madame le ministre min ye Siriman Bacile monsieur le maire Bayiba an b'a fɔ min ye monsieur Bayi Jakite k'ale fana fo Ablaye Ɲagate o bɛ Faransi ka foli ta ka ɲɛsin a ma Madina Jara ale bɛ Atlanta États-Unis kaw fɛ yen a balimakɛ n'o ye Sidi Babi ye o bɛ douane kɔnɔna na Ibrahima Sako an b'ale fo wɔlɔfɔw fɛ yen ani Papisi Diallo Amadou Gassama k'o fo domaine kɔnɔna na min ye Jankuma ye Bako k'an ka foli bɛ se a ma n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen suguba kɔnɔ Raphaël Mungoro ani Abdramane Jakite olu bɛ bureau des enquêtes la douane na u ka ɲɛma n'o ye Amadou Sanogo k'o fo min ye douane yɛrɛ ɲɛmaaba ye inspecteur général Amadou Konate k'a fana fo bureau des enquêtes baarakɛla bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo douane kuru kɔnɔ Modibo Daɲo INPS la directeur des ressources humaines k'a fo Tata Fofana ale commune 6 INPS ɲɛmaa ye k'an ka foli bɛ s'a ma Mohamed Traoré ale fana bɛ INPS la an b'a fana fo k'a ni baara Kekuta ale bɛ douane na Kucalakaw fɛ yen min ye Mamadu Nama Keyita ye k'a fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen nin waati in na an bɛ bi ta jɔ yan ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 n'an ye kunnafoni wɛrɛ minnu sɔrɔ an bɛna ka na olu da aw ma Ala ka tile hɛrɛ diya y'a fɔ fana an b'a fana fo nin waati in na an b'a dɔn k'a fɔ malo kun bɔlen don maa caman taalen don so olu taalen don malo tigɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'aw kisi jihadisiw tɔɔrɔ ma Ala ka Farabugu Ala ka Denbugu Ala ka Jabali min ye kinbiri wɛrɛ ma k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo sɔgɔmada in na ka taa se Majamakaw olu fana ma Ala ka tile hɛrɛ caya